juma ye me kalo tile 10 san 2024 o bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna o ma ladɔnniya k'a fɔ dialogue intermalien ni ale kuma ɲɔgɔnyaw daminɛna kabi dɔgɔkun daminɛna a yirala k'a fɔ ale kun bɛna cɛ bi juma don mɛ kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ dialogue yɛrɛ kɔnɔna na marabolo caman o yɛrɛ kɔni maaw nana k'a daminɛ k'a yɛlɛ fo kana se Kidali ma ko bɛɛ lajɛlen i hakilinata di o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko ni ye malien o yɛrɛ kɔni ta 100 sara la ko 95 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni transition ye ko o kuntagala janya kosɛbɛ. Ko ni an ka ba Maliba ale bo o gɛlɛya kɔnɔna na a bɛ san damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ dɔkitɛriso ni maaw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bila k'a fɔ ko muso 22 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna olu bɔnɛna u ni na olu ka dɔkitɛriso kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ko denyɛrɛni fitini ko o yɛrɛ kɔni 114 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔnɛna u ni na don kelen o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔw ma ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kuranko ye ko hali ni a gɛlɛya o yɛrɛ kɔni sɔrɔla baarayɔrɔ la ko nka ko u ka cɛsiri o yɛrɛ kɔni kɛ walasa kɛnɛyaso olu yɛrɛ kɔni ta bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ adamadenya ale tɛ taa kɛnɛya o yɛrɛ kɔni kɔ ko dɔkitɛriso olu yɛrɛ kɔni baarakɛlan tilan caman o yɛrɛ kɔni ye kuranw ye u kɔni ye wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ na cogoya min na. An bɛ taa kɛnɛya ko ale kunnafoniya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la banabakaw olu fɛ yen nɔ banaba ale kɛnɛyaso ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛna boloci kɛ u ka mara kɔnɔna na boloci min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka boli poliomyélite kan ni an bɛ ale wele ko senfagabana u y'a yira k'a fɔ boloci o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ mɛ kalo tile 10 fo ka taa se mɛ kalo tile 13 ma boloci in bɛ ka masurunya maa minnu na o de ye denmisɛnnin minnu si b'a ta kalo 2 fo ka taa se san 5 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma. An bɛ taa Yuwaru marabolo ma olu yɛrɛ kɔni kamana galen kosɛbɛ ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni essence ale litiri ko o sɔngɔ ko o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ nin wagati damadɔ in na u ka marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka u da don a la ka ɲɛ ɲuman ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ essence ko in na. Ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye Kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jaabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Dala k'a fɔ Ameriki ye ale jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Donald Trump ko ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ i kan bɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata nata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ min yɛrɛ ni ale kan ka kɛ novembre la o hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni wele ko o yɛrɛ kɔni bila u ka entreprise pétrolière ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɛmɛ ko o don a ma cogo min na a ka campagne nata o kɔnɔna na.
taga Somali ministre des Affaires étrangères ni ale be wele ko Ahmed Mouyalimo Figi ale yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɛbɛntiya ka ɲɛsin fɛn min yɛrɛ kɔni o ni ale ma a y'a yira k'a fɔ baaraɲɔgɔn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka mission politique k'u yɛrɛ kɔni bɛna dankari kɛ o yɛrɛ kɔni na octobre kalo nata la ni o yɛrɛ kɔni jɛnsɛla AFP o yɔrɔ a yirala k'a fɔ baaraɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tun bɛ Somali ale ni o ni ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ san 10 ɲɔgɔn kɔ bɔ nka nin wagati in na u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka dankari o yɛrɛ kɔni ka u ka baaraɲɔgɔnya la. An bɛ taa Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Volodymyr Zelensky a yirala k'a fɔ ale bɔla ka sɛbɛnfurani dɔ kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a k'a fɔ Ukraine marabolo maa dɔ ale ni Irisi ka olu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka labɛnni dɔ kɛ labɛnni min u yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka binkani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ o hukumu de kɔnɔna na Ukraine ale jamana ɲɛmɔgɔ Zelensky a yɛrɛ kɔni a ka lakanabaga kɛrɛnkɛrɛnnen o yɛrɛ kɔni kɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Chad a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Chad ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni kɛla u ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mahama Idrissa Déby ni ale yɛrɛ kɔni san 3 ɲɔgɔn kɔ kɛ u ka transition o kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ u ka résultat provisoire ale yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ kɔni ye sebaya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni kuru 61 ni buruburu 3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ye a yɛrɛ ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn dan na ni o y'u ka premier ministre ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni tun bɔla ka yira k'a fɔ kabi alamusa don ko o yɛrɛ kɔni kun ye kuma caman o yɛrɛ kɔni fɔ u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ u y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni tako fɔlɔ o yɛrɛ kɔni na ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛna sebaya ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni jɛnsɛla a ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan nka nin wagati in na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mahama Idrissa Déby ye ale de kɔni ye sebaya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw y'aw sɔgɔlen to an na toujours an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔ an na.